Yaasa ka se ka lankana ko sabati ka tɛgɛdi ɲɔgɔnma da kelenya ani ka balimaya jida Mali ka minisiri min bɛ lankana ko ani finitigikɔrɔw kunna Colonel Sadio Kamara ale n'a ka sorodasi ɲɛma dɔw bisimilara ka bɔ Burkina Faso lakaw fɛ. Nin sorodasi kulu minnu sera ka sigi ka fɔ kɛ ni Burkina Faso ka flancɛ fanga ɲɛma Kapitɛni Ibrahim Traoré olu tun ye ciden ye ka bɔ Mali ka jamanakuntigi fɛ Colonel Assimi Goïta. Ɲɔgɔn ye ani tɛgɛdi ɲɔgɔnma baaraw banni kɔ Sadio Kamara bɔni Kapitɛni Ibrahim Traoré fɛ ale y'a kandigɛ a ma. Cette visite qui est à la fois un honneur anw ka nin taama nin ye hɔrɔnya ani nisɔndiya le anw ma ka se ka na Burkina Faso kɔnɔ ka na bariya ci di Burkina Faso ka flancɛ fanga ɲɛma ma Kapitɛni Ibrahim Traoré cira min bɔra anw ka fanga ɲɛma ma Colonel Assimi Goïta fɛ. frère et cadet, son excellence le capitaine Ibrahim Traoré. O tɛmɛnin kɔ Sadio Kamara y'a yira ko Burkina Faso ni Mali bi komi i n'a fɔ jamana kelen sabula olu ka ajuw fana ye kelen de ye ka se ka jadi kɛlɛ kɛ ka bɔ jamana fila ninnu kɔnɔ. Nos deux états anw ka jamana fila ninnu donni no cogo min na ka taa an ka kokɔrɔw yɛrɛ kan n'an ko histoire ani jamanaw yɛrɛ da kelen na cogo min na n'an ko géographie. O tɛmɛnin kɔfɛ an ka jamana fila ninnu fana bɛ kɛlɛ kelen de kɔnɔ an bɛ wele ko jadi kɛlɛ. Contre un ennemi commun, le terrorisme. An ka jamana ɲɛma fila ninnu ye sira di anw ma ko an k'an tigɛ di ɲɔgɔn ma k'a fɔ an ɲɛna ko an ka fangaw bɛɛ kɛ kelen ye an bɛɛ don ɲɔgɔn na ani ka se ka fɛn minnu bɛɛ bi anw fɛ min bɛ se k'a to an ka nin kɛlɛ nin kɛ kosɛbɛ an ɲɔgɔn fɛ. Faire face à cet ennemi commun. Mali ka lankana ko ani finitigikɔrɔw ka minisiri Sadio Kamara y'a yira ko ale nisɔndiyalen don k'a ye ko Mali ani Burkina Faso bɛ tigɛ di ɲɔgɔn ma ka taa sorodasi kow kan. O le kosɔn a y'a yira ko baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o dɔrɔn de bɛ se ka jamana fila ninnu bɔ bɛnkanni wale nɔgɔw kɔnɔ. Nin tun ye Kadɛ Traoré kumakan ye ka bɔ Wagadugu, Burkina Faso.